tigi n'a be ɲɔgɔn fɛ quoi de la ka million kɛmɛ ta dɔrɔn k'a d'a ma a tɛ yen sefa yɛrɛ waritigiya ye waritigiya ye an bɛ ɲɔgɔn ɲininka yan dɛ sefa waritigiya ye waritigiya ye caw kana aw yɛrɛ nɛgɛ sa sirigi diɲɛ kanu ka n'i nɛgɛ sa bi a filɛ a kɛra malo ye han an ne bɛ kɛlɛ dɔ la ko fɛn dɔ kɛra o tɛ tiɲɛ ye e ko k'o tɛ tiɲɛ ye i y'a interpellé an taar'i lamɛn mais n'o foyi yɛlɛmana ka kɛ wari ɲini sira de i bɛna i ka projet sigi sigu de kan ah n tarikɛ a tɛ passé dɛ siw ka baari mumɛ i b'a ka du ni e yɛrɛ ka du in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan aw ka wari in tɛ se i b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a feere a bɛ miliyɔn 100 sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a t'o sɔrɔ fɛn tɛ bolo i dala ka boli min kɔnɔ ko min ye miliyɔn 1 ye mobili minnu yɛrɛ bɛ di e ma i b'a di ma ah bon publicité dɔɔni kɛ n ye donc après i bɛ 50 sara a tɔ an b'a ta i kun dɔɔni dɔɔni a tɔ bɛ continuer ni publicité n ko olu de bɛ ka k'i ka so kɔnɔ ta mobili fɛn fɛn bɛ d'i ma a publicité fanba i bɛ ka minnu tɔgɔ fɔ video kɔnɔ dɛ donc a bɛɛ bɛ sara n'o de ye sinon i bɛ se ka mobili san i yɛrɛ ya e tɛ se ka san i yɛrɛ ye o mais an bɛ Sénégali ziziw an b'u fɔ yan k'u waleɲuman dɔn i kɛra hɔrɔnw ye nin projet in na i kɛra ladiriw ye nin projet in na maaw y'a laɲini cogo min a ma kɛ ten dɛ iyo ni min b'a fɛ ka kɛlɛ wɛrɛ kɛ i bɛ wuli i bɛ kɛlɛ wɛrɛ kɛ mais ni projet in danna yan ko Sigu ko ye kalo 1 de d'a ma prison ferme ka datugu o ye kalo 1 ye a bɛ miliyɔn 1 dɔrɔn de sara a ma ban iyo miliyɔn 99 t'aw bɔ mɔgɔ wɛrɛ ko Sirigiba Jabatɛ iyo n'a y'a sɔrɔ e ye miliyɔn 50 de di ka avocat ma ko a k'i defa ah gati i mago sara ko i mago sara dɛ e tun b'a fɛ e ye avocat ta sara min na o sara ka bɔ anw ko e ka tila ka miliyɔn 50 sɔrɔ ka da o kan ah e bolo k'a fɔ ko juru de b'anw kan na juru de b'anw kan na n'an bɛ ka wari fɔ ka bɔ an da kɔnɔ wa ha ko Sigu ka miliyɔn 1 de sara i b'a datugu prison ferme 1 mois Sigu dun ye semaine 2 semaine 3 ɲɔgɔnna kɛ kaso la ka ban kuma ma ba ye a tora semaine joli an k'a fɔ a tɔ tora semaine 3 yɛrɛ e kuma ma ba ye Sirigi jɔn de kunnangoyara e de don jɔn de lagosi sɔrɔ a kɔnɔ e de don jɔn de kɛra fisuruwale e de don jɔn de kɛra waliɲumandɔnbali ye e Sirigiba Jabatɛ de don jɔn de ma kɛ hɔrɔn ye e de don jɔn de ma lamɛnni kɛ n'i yɛrɛ manipuler ou bien maaw de ye manipuler a filɛ bi i b'a kɛnɛ kan jɔn de perdila e tɛ yan miliyɔn 1 masisiraw ye min fɔ o de bɛ sara kalo 1 a b'o kɛ prison ferme datugulen a ye semaine joli kɛ Sigu ye semaine joli kɛ sisan an bɛ ɲɔgɔn ɲininka yan donc o kɔrɔ ye ko nin ko in banna aha n ka video laban min kɛra dɛ n ye min fɔ a kɔnɔ o de filɛ nin ye bon sisan jɔn de bɛ maloya kɛnɛ kan an bɛ ɲɔgɔn ɲininka yan dɛ Sirigiba Jabatɛ jɔn e ni mɔgɔ min bɛ projet la k'aw kɛlɛlen don maa t'i ka empire sinsinli joli maa t'o nafolo ɲini o tigi kun sa ni maa tun kan ka avocat ta Sigu ye k'i n'a to kɛlɛ la e de Sirigiba Jabatɛ de tun don ni tun kɛra hɔrɔn ye i ye n dɛmɛ kunun dɛ mais an bɛ projet la parce que nin ko in ma bɛn ma mais n bɛ avocat ta k'a d'i ma i mana avocat ta n b'a wari sara ka da la hɔrɔnya min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ɲɛnamaya sigilen don hɔrɔnya de kan quoi fo mɔgɔw ka se ka nin de faamu quoi voilà ɲɛnamaya yɛrɛ banbalen bɛ hɔrɔnya de kan maaw t'o dɔn i ni maa dɔ bɛ sɔrɔ kɛlɛ la i b'a sɔrɔ i jugu tɛ mais fɛn dɔ bɛ i b'a fɛ k'o jɛya k'i yɛrɛ jɛya o kɔnɔna na mais o t'i bali k'a tigi dɛmɛ dɛ ni tun ko Sigu ma i avocat min ta a wari filɛ nin ye n b'a sara mais an bɛ projet kɛ dɛ f'an ka taa juge ɲɛkɔrɔ de wala n ko ye hɔrɔnya dɔ de ye mais aw tɛ nin si kalama o ni kɛlɛ ninnu sugu bɛɛ bɛ kɛ o c'est pour cela k'an bɛ fɛn caman kalama nin ko na maaw ni maaw bɛ taa tribunal la i b'a sɔrɔ avocat mun b'u bolo i tɛ avocat in dɔn dɛ a yɛrɛ de avocat in ta mais avocat in taara sɔngɔ min na i b'o sɔngɔ sara mais an ka taa ko jɛya tribunal la kiiri bɛ ban mais ɲɛnamaya bɛ continuer kɛlɛ bɛ ban mais adamadenya bɛ continuer maa bɛ da maa la aw bɛ kɛlɛ mais danaya bɛ to yen mais ni maa tigɛra maa la dɔrɔn o y'o bannen de foyi tɛ se ka danaya yɛrɛ récupérer tugun i ma ye ɲɛnamaya sigilen don fɛn 3 de ka Sirigiba Jabatɛ n'i t'o dɔn jeliya la n'i t'o dɔn hɔrɔnya la malidenya ni farafindenya la n b'o f'i ɲɛna ni ne tɛ i t'a mɛn cɛda la dɛ wallahi ne 24 de b'o fɔ mandenka de halala o ye jumɛn ye ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen don fɛn 3 min kan a fɔlɔ o ye bonya ye n'o ye respect n'i yɛrɛ bonya ka tɔw bonya wallahi o bonya in n'o bɛ sa de filanan ye jumɛn ye o ye confiance ye maaw ka danaya ni maaw ye danaya da i kan n'o danaya taara ka bɔ i kan maa t'i lamɛn hali ni kumana maa t'i lamɛn maa t'i jate tugun sabanan ye jumɛn ye o ye maa ka dignité maa ka hɔrɔnya maa bɛ balo ni nin fɛn 3 in de ɲɛnamaya kɔnɔ nin fɛn 3 in tɛ sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ la a ka ɲɛnamaya banfɛlen de o mana kɛ maa sugu o sugu ye i mana kuma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ nafa tɛ nin cɛ in na e bɛ ka balo nin système in de kɔnɔ anw y'o de f'i ye adamaden confiance mana tigɛ i ni adamadenw cɛ dɔrɔn ko bɛ tiɲɛna parce que i bɛ min fɔ maa de tɛna da la minɛ
tu futeni bala de ibe min fo ma de tena dala mene aha ibe min fo ma tena dala parce que ni confiance yi temena mo te soro min be daila ka dana dai kan tun ko tiska ke imaya bon n'a fɔra k'a fɔ ko bonya min bɛ e ni Sigu ni ɲɔgɔn cɛ e ma miiri o bonya la i n'a bɛ kɛlɛ min o bonya kan ka to yen mais e ma sɔn o bonya ka to yen dɛ e tilala ka taa wari wɛrɛ de demande n'o ye miliyɔn 100 ye miliyɔn 100 ka sara e ye est ce que e hakili ka ɲi fɔlɔ Konate ɲa na anw dalen bɛ Faransi ni États-Unis ninnu an bɛ ka wari de cɛ ka fara ɲɔgɔn kan e bɛna concert minnu kɛ i b'a ɲɛdɔn an bɛ miliyɔn 100 ta k'a di e ma ko mun de kɛra e y'i sigi kɛ dɔnkilida de la depuis anw tɛ fɛn kalama e b'o dɔnkilida banbali in de la depuis bɔra i b'a bɔ nɔfɛ dɔrɔn i bɛ nin falon in de la i y'a ye i tɛ hali maa ɲɛnama yɛrɛ bolo e bɛ jɔn de bolo yɛrɛ e ka dɔnkiliw n'i y'a sɔn été n'i y'a sɔn supprimer ka bɔ a kɔrɔ k'a lamɛn yɛrɛ i b'a ce n'est pas la peine mɔgɔ yɛrɛ b'i ka temps perdu nin na han an bɛ ɲɔgɔn ɲininka yan de an bɛ miliyɔn 100 ta k'a di e ma fo mun kɛra miliyɔn 1 an b'o dɔrɔn de di Zizu y'o de fɔ an b'o de di Siw kan ka kalo 1 de kɛ awa kalo 1 fana caman bɔra a la fana dɛ a kɛra jɔn na ni mama in bɛ kɔnɔ i ka hɔrɔnya i y'a dɔn bɔgɔ la ni mama in bɛ kɔnɔ respect min tun b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ respect caman bɔra a la dɛ wallahi caman bɔra a la Sidikiba Jabate c'est pour cela que maa bɛ se to i ye ka fɛn dɔw to ye maa kana fɔ fɔ n ka se sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na wallahi fɛn dɔw bɛ yen ne 24 yɛrɛ kan k'u kɛlɛ kɛ mais wallahi hali ni denmisɛn fitinin nana kuma ni ne ye ni bonya wallahi ne bɛ fɛn ninnu tɛ k'a sɔrɔ se bɛ ɲɛ n bɛ se k'a tiɲɛ ne 24 bɛ lamɛnni kɛ dɛ mais n'i ye lajɛ video kɔnɔ ta i b'a fɔ ko non ko nin ye masiba de ye mais a réalité i t'a dɔn de ne bɛ bɛɛ lamɛn n'i tɛ se ka se to i ye ka kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ dɔ dabila ka fɛn dɔ dabila wallahi i tɛ cɛ ye i tɛ cɛbakɔrɔ wa i tɛ lahidutigi ye dɛ i ye damatɛmɛ walekɛla de ye maa in b'a fɔ ko nin ko in mana nin daminɛ en tant que ni preuve bɛ n bolo daliluya bɛ n bolo fo n ka nin ko in lase a dan de la wallahi o ye damatɛmɛ wale de ye n'i dun y'i seko bɛɛ kɛ i dɛsɛko bɛ na de awa nin y'i dɛsɛko de ye i y'a laɲini min kama o ma kɛ i y'a laɲini san 2 de ka d'a ma san 2 datugulen a ka projet bɛɛ ka tiɲɛ san 2 datugulen a mago bɛɛ ka sa san 2 datugulen a ka relation bɛɛ ka tigɛ san 2 datugulen a mago ka sa a ka baariw ka bi a ka projetw ka bi a ka sociétéw ka bi a ka entreprise ka bi i y'a dabɔ de kama ala m'o latigɛ dɛ Sidikiba Jabate yeah iyo miliyɔn 100 ka ta ka di ma a ye fɛn fɛn ɲini a ka ɲɛnamaya kɔnɔ hali a ka so minnu jɔlen bɛ Paris fɛn ninnu Mali kɔnɔna na a n'a ka so minnu bɛ Dakaru so minnu bɛ Guinée ninnu a n'a ye appartement minnu sa Faransi yan olu bɛɛ lajɛlen ka feere ka fara ɲɔgɔn kan ka di Sidikiba Jabate la i y'a dabɔ nin de kama k'a ta à la base 0 a k'a ta kura ye tugun quoi k'a ka ɲɛnamaya détruire e y'a dabɔ nin de kama Sidikiba Jabate est ce que nin kan ka kɛ wa maa dɔ kɛ o kɛ mais e man kan k'a kɛ wallahi ne ko ni ho n'an bɛ kuma hɔrɔn kuma kan an tɛ kuma ni e ye n'an bɛ kuma jeliya kan e Sidikiba Jabate tɛ n'an bɛ kuma danbe kan e tɛ n'an bɛ kuma yɛrɛwoloya kan e tɛ Sidikiba Jabate i tun kan ka nin projet ɲɛsin maa wɛrɛ ma fo Sigu wallahi hali aw tun ka projet in kɛ bi projet in ka ban a ka fisa e ka miliyɔn 100 ɲininkali kɛ miliyɔn 100 ɲininkali e ni Alahu Taala cɛ dɔw yira n na yan min bɛ baara la yan n'a bɛ se ka miliyɔn 100 d'i ma yan jɔn e ka mɔgɔ dɔ yira dɔrɔn a mɔgɔ tɛ yen o min tɛ o tɛ yen o n'aw bɛ taa maliyɛnw nɛgɛ maliyɛnw de bɛ nɛgɛ anw tɛ nɛgɛ dɛ anw ye diɲɛ yaala de ka n'an jɔngɔya an ma da Europe dɔrɔn na dɛ an ye diɲɛ continent caman yaala dɛ an nana an jɔngɔya maa ka bagabagali tɛ an tɛ natama la c'est pour ça que ne b'a fɔ ko ne natalen tɛ maa si la papa fɛn tɛ ne kun dɛ mais ne yɛrɛ de ye n ka waritigi ye ne yɛrɛ de ye n ka nafolotigi ye n bɛ ko to maaw ta la awa n bɛ se ka n ba fɛn dɔw la awa n tɛ foyi tɛ n bɛ min dama tɛmɛ fana parce que ɲɛnamaya sigilen don nin de kan dɔ y'i jugu ye bi sini o bɛ se ka k'i ni ɲu n'i y'o kɛlɛ k'o tiɲɛ cogo dɔ la i b'o mago sa bon e tun b'a fɛ ka Sigu kɛlɛ i y'a kɛ an b'a fɔ de i y'a kɛ e ye Sigu kɛlɛ de pour que i ka se ka détruire ala m'o latigɛ parce que e ye wari min ɲininkali kɛ e bɛ concert joli de kɛ Europe dɔrɔn tournée dɔrɔn na Europe dɔrɔn tournée la k'a fɔ k'e b'o sɔrɔ cogo di sɔrɔ cogo t'a la i ni minnu b'a tournée kɛ n'i ko k'i b'olu sara bɔ a la e de ka fɛn sɔrɔ e ni Alahu Taala cɛ e bɛ hali miliyɔn 40 sɔrɔ a la e t'a sɔrɔ a la mais munna anw ɲininkali ku anw da cogo di Sigu bɛ miliyɔn 100 ta k'a di e ma Sidikiba Jabate cogo jumɛn na wuli ka baara kɛ a banna wuli ka baara kɛ i ka dɔnkili da i bɛ ka waritigi minnu tɔgɔ fɔ i ka video kɔnɔ a tɛ nafa foyi ɲɛ i ye aw ka nin natabaya i b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ bi aw bɛ ka nin natabaya waritigi minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ k'u débrouiller an b'a fɔ ten dɔrɔn k'a fɔ ko waritigiw CFA waritigiw de don bon olu minnu bɛ ka débrouiller dɔɔni donc aw b'olu de ka yen dɔrɔn cɛ karisa ye nin ye aw ka fɛn ninnu ko nafa t'a la sa ndarikɛ k'i yɛrɛ ye sa
wallahi ki yere min ba fe ka fasada de afa e wori ne bi fasada ni de la togote ni de tobe sandi nani million fula bi fasada me dongo do ka dongeli damini a bayoro a chamanche a be wotigi de toy e mata mi oluma million keme min dima ina munu be kelela ande be million keme ta kadiyema ta ko wa be ku ka misiru ku yelema ku ge baru ye ka fere ka worta kadima kibe dongeli da kima go be million keme la da beke olu yere bibe ka concert organiser Europe quartier de bubolo bibe falon la jefantan nani bela jelena wajuli quartier de bala ko beka bieta kelengele depuis ka ame jogo nyinga yande depuis ka ambe be sila me nye donde mate papa ya dine ko ngola de e ka projet ma d'Afrique amaba yo mamunu tumbe ki deme ku ka bo horonya ko nana ko million keme kanga nyinga chokoti ko me muna munde sera sirigima munde lagosili ya soro munde kunangoya ya soro munde segende ya soro de mi ya soro de ako nyefa unyana ende aw munun tumbala buni be ya si ukanga ketande tri kanga keta ni tara ini reke kata avocata che ngache 60 millions ni avocata 60 millions projet ma ke papa ya obolo o binajila daga tirana we po folte voilà donc Allah fi rabbi ananga dignité ananga horonya mis de Mali merci ananga horonya ananga respect ananga confiance harbi mauka dena dalembe siguka ko horonde do harbi mau confiance lendo sigula harbi suka dignité de babolo oui c'est la vérité oui ere bolo ebe se soro mo minga ere bolo mami binika e manga ka million ke menyi ngali kola kadala don demande o temana woni nyokonche ori ato kelebe bande awa arma don fana kawto diala obe kelere mais aya o miri kodma munun temena aya ka miri famba kodi no kera dola kele har naw kele la kele te ke juguya kele mais jali ko deme aya o jantaw yarala wallahi aya o jantaw yarala de ni sirigi mama sirigi deme ya kateme siguka mama joani faneni banani che ya kateme siguka mamulo bali munumba ko sirigi babe nani sanani sanjoli joli kono wulla katapele dire ne bawo nyini ngade ayna na video do ko sigu de laki sigi ka sirigi baneni na makani nin kelende haro fana sigu ko abeta kanade beta kana itara chekana ku kata datu ko fologo kona tara kona na ko aminde eko ni mo mi go kona tara kona nana eko ko mani etaro jo sira la pour que akanana e katla ka million keme nyi ngali ko tikila o kiri sigu jumende amenyo nyi ngatande parce que vous pensez que obesega yoro juju jamana bezizu manipuler quoi non tiska ke avocat ka wuri ba sarade o jagwa de avocat te griyo do ate jaliya do ate sakiya do ga million bi euro fere nyini ko dama de jatigi langolo munum bi bolo ni be wele ka foko wortigi be min finyana de ku ka million bi euro di makatare ko ndanya million kele million kele mfana ikadala fana ko million kele mbeti tayo oui obe sara projet de kama projet mfana kama dépasser do de be munu ganga tige o million kele na oba ira jonde perila sambe nyo nyinga de jonde perila général ida ponjugoro amba fo ninge cho wendela amba fo ko abe kasola amba fo jama hitande général te kasola de mon frère on y faut depuis ko ndamine de mais ambe fo ko infoni kiguyadi ani kodo c'est ça ambe ka ko infoni kiguyadi kodo ndi oya fa ante million ke mesara adanye kalokele semeni joli temena bientôt abeni changa rezo sanfia anaka bonya anaka karama anaka dignité anaka mandenkaya c'est ça oko fe be mundeke ebena munde fo ikalla ni bena ke mundi iga hakilla jume o kofe ede perilla kofo itenya ma kono minteba wallahi fo itenya ma kono minteba c'est pour cela que adama de kodo be ibe setiye ka to en quoi wallahi parce que mo bolo ka poko video kala be la ton ven non ambe mindo wallahi tado ama famu ambe mir ko chamande la ambe ko chamande ase banye ka chi ase banye ka sidiri ka ko imbanfuye me bay wati do la wallahi ambanjo ka arrière bo kanjo kala jelike quoi kaski kala miniki akanga nya yoro me nambe to niveau la mais maw nya to la de parce que bijuga de tiara ne nyi ngali dora video manu ko ni salama ko ni non ibe juguma ndronde ke ambe juguma ndronde ke
aw ni Ala taala cha on be juguman doron de kerengere nyana nga fon ko malion am malion wallahi na aw te malikola na on te malikola do te si soso na on te malikola luka kiru tunte tike na on tunte malikola wallahi doka prozo be tribunal la itinte nyana bo na on te malikola sorasi do be olu tunte ta sorasi ala na on tunte malikola sorasi do arajera na on tunte atunte nyana bo idona imamu ni kramo ka manyana bo idona aunde kaya abeka numéro matriki bambolo ya naunte juju senda le tumbe wodo kaka soro ngalonde do tiete olu kiru tunte tikede awa naunte prefo ye yoro do nyagami wallahi naunte atunte nyana bode naunte seve uye yesere kili do wallahi yu sago ke naunte tuntu wallahi tuntu senta kabo adama deunka naunte meru ye wale jugu dola walia yoro dola wallahi naunte atunte nyana bo naunte dipto ye wale jugu do ta ka population do segere naunte atunte nyana bo aw ko chokodi aw nyabe juguman ronde la quoi aw nyaba la mega minke parce que mandi parce que abe ekabi mais ambe nyuma minke odo kachani jugumani ambe nyani minke jamana kungan kola ni jamana donka wallahi odo kachani fembe la jelenyi abana aunte musobi woro wala ni komin tumbe kweti wallahi tuntena mali de usara ngonde yake nekia kulabo kweti kana nuye mali kono arabu jamana te islam jamana te naunte malien kemeni mugamin tumbe kweti jamana kai tunte bo jonde dorome dama moshi anya ke munde kam anfaso awana aunte gine ma keme ani mabina ni mintumbe kasola angola itunde bo kasola de aunde ulabo ivaria mintumbe aunde ulabo Burkina be munun tumbe aunde ul Nigeria munun ba fo frafinde munun tumbe ma keme saba ani bi durni worowla na aunte itunte bo anya ke munde kam anfaso ananga kontina nambe joli kelenye meni nyuma nunu nte yede na unte muso munun balalen tumbe Arabie Saoudite ko wallahi lutunte bo aunte anya ke munde kam anfaso kam anya wori nyini mo bola anya de nyini mo bola no donc aw nyabe juguma ndronde la quoi aw nyabe video kala ko juguma ndronde la ben kani alala wallahi billahi ni aw nga nyuma nda keneka ite maso wallahi ben nga nyuma ka chana aw nga nyuma ni mais maw nya to la parce que maw nya ubete mo lulali atolu do waranze quoi voilà hari tamamba fo kwambe juguma mingede ni ayere nyinga yere ba so ata kona koro parce que amanya ni viro kala ujoro kabu jamana kungangola joro kabu shushete kono foka damateme kele chama mena dama gundo chama mena dama fen chama mena dama ambe mi regle duguma mama wore fo de ambe mi nyana duguma antena no yore zo sampia awnya krambo dama mi na muso flatigi ni muso sabatigi wallahi billahi wallahi min pasera akona na wallahi ulu don do be furla ni branke unu bramzo nu modo ben kala ala nya be la duguma de hari sino lu dobe misai chama kampo kanwalma antumina na rejo sanfe vinyini ni to nyini kama manyo lu te mundela sabo amba fo lu do ka suturade awnya bala karamo bayriga de be mimba mbolo duguma de amma mashita santazila dobe million fla demande me ku nyini nga har dogola ibaro ka ko onte dro me mine magala sanga letisi gilento kaw on nana ka société de bla malgré tout adama densité min da falendo ambe kuma do force ça fait mal no ya ke togo de ka dala ka kon on te sega baraka ni hakil nay hakili yo hakili di ne ka yeta ni ngamirna di mbe fendo fo a wati do la kani wati do la fana amani ibabla adama de nyaminande kono ani o beta ka ke jugo ni o beta ka ke kele ko no mais nyuma mfemfembe ite wuli ko nyefo ite o expliquer mawye to yera mawye et pourtant o be nyuma bela jelen kala makatime jugo manka nindi ato amba fuko bi adama de nya fistru wale de kachana bela jeleni awye ma chama be anya morube ma dama minga muso dama minga continue tabande mais ma si mako tola mais et pourtant ibeka lame bi globala ko sabe anya munu nga woru mine morula anya moru kele ka munu nga woru bubolo ni ambe ni citation na réseau santé o kana ji mbola ça le justice est mauvais depuis longtemps anga justice tumbe ni système inde kono il corrompt le tundo odi ato malien bekera kuma kela bekera video kela on bero kela wati mina wasu injustice dafalende be mali kono bonyate maka wallahi fona kira setigi na folotiki ali tokotiki a part de ça bonyate mo osika anga kela wala ni de ka parce que anya moru bina moka famo bina moka kuma na yere bina moka directeur ba bebe musoka ma siti sika kele kini usera tribunal la wu senda projeka ibisi ka jugement ke ka soro yere te ibi mina ibi dato ibi condamné angulanya kele sugu bela c'est pour ça que anga litistique lendo ni nunde kankwa gouvernement mauvaise gouvernance anga liti famba yodi le premier source de malinka le mauvais gouvernance anya dabo munde kama parce que système faut ka changer de système du nyele mana ni nana ni hakilna do hakilna faut ka donde ka fo ko no yerala anga kele kunyi ni ndio ma tunte mi biseka kuma
har ni karamɔgɔ kɛ n'a kɛ an tun bɛna karamɔgɔw tun bɛ yen i b'a fɔ ko olu de ni ala de bɛ communiquer quoi mais anw y'a yir'i la k'a fɔ aw dogolen bɛ min kɔfɛ nkalon don ala kɔ tɛ kira kɔ tɛ jamana kɔ tɛ a tɛ adamadenya yɛrɛ nafa an y'u kɛlɛya o ma k'aw bɛ ɲɛna yan ko dogo ta de don a y'u ɲininka k'u ka bɔ kan'u jɔ hɔrɔnya yɛrɛ kɛnɛ kan tiɲɛ la i tun bɛ min kan ko tiɲɛ de don tiɲɛ tun tɛ o i tun bɛ nkalon de kan mais e pourtant justice ɲɛ tun b'a la et pourtant procureur de la république ɲa tun b'a la et pourtant ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ka minnu arnaquer hali n'u sera faamaw la wallahi n'a ye 10,000 di faamaw ma dɔrɔn ko banna ye aw de mago sara tɔw ka nafolo tɛ sɔrɔ anw de y'a kɛlɛ kɛ aw i ye kɔnɔ da muso dama min na anw de y'a kɛlɛ kɛ aw faamaw b'a fɔ k'u t'a kalama i b'a kalama mais anw de y'a kɛlɛ kɛ parce que a kɛlɛ kɛcogo anw de b'a dɔn n'an m'a kɛ nin kɛcogo la munna anw kɛra a kɛlɛbaga ye parce que justice est mauvais voilà justice tɛ baara kɛ a baara kɛcogo la o de y'a to an y'u bɔ walimusow kan k'u b'an dɔgɔmusow n'an balimamusow n'an baw kan ka bɛɛ jɔyɔrɔ d'i ma imamuw bɛ minbari sanfɛ imamu dama min bɛ yen ka ca a bɛ sunkurutigɛ la kuntili de baba mais o dossier bɛɛ ɲɛnabɔra dugu ma vous pensez que anw ɲɛ bɛ maa caman n'an bɛ ka kuma n'u ye réseau sanfɛ ko o yɛrɛ de ye kɛlɛ ye anw ka kɛlɛ fanba bɛ dugu ma de voilà aw bɛ ka imamu minnu defa aw tɛ se k'u defa ka tɛmɛ anw kan ni ala ko ko jɛnɛya man ɲi n'olu bɛ walimusow kan n ka ca an y'a caman régler dugu ma yan dɛ o de y'a to an b'an bolo kɔrɔta cɛ tɛ se ka jigin an b'an bolo de kɔrɔta ala kama faso kama maa kama tɛ dɛ an ka hɔrɔnya a n'an jɔyɔrɔ sabu an ye kɛlɛ in kɛ ni hɔrɔnya ni kɔnɔnajɛya de an faso ma fasodenw ma dɔ tɔɲɔnen don an bɛ tɔɲɔ ta ka bɔ a kan parce que justice tɛ kuma parce que hali n'aw sera tribunal la a tɛ ɲɛnabɔ hali n'an y'a convoqué politicien na dɔrɔn i bɛ min kalama dɔrɔn e min taara convocation tigɛ fɔlɔ e bɛ bagabaga an ka kɛlɛ ma dabɔ nin de kama a dabɔra nin de kama bɛɛ b'o dɔn tɔɲɔ min tun bɛ mali in kɔnɔ a ka ca ni san 20 ni kɔ ye an ka kɛlɛ basi sigilen tun bɛ nin de kan ɲɔgɔn dabali ɲɔgɔn juguya ha n bɛ cɛ ɲini k'a di muso ma ka muso ɲini k'a di cɛ ma walika ka kɛlɛ sigilen don bi karamɔgɔ min bɛ kuma whatsapp kan n'i ye a ka dɔgɔn dɛ anw de y'o bali yan o fɛn wɛrɛ tɛ o fura tɛ an ma fɔ ko ala b'a ɲɛnabɔ dɛ minnu bɛ k'a kɛ i bɛ k'a kɛ ni ala tɔgɔ de ye anw bɛ k'u kɛlɛ ni min ye i b'a kalama ni ala ko de ou bien ni ala ko tɛ olu dɔw b'a kalama bi e ka taa kuma ni morikɛ dɔ ye a b'a fɔ k'i ka vocal bila fɔlɔ ko n'a y'a lamɛn ko a b'i jaabi maa wɛrɛ de b'o lamɛn a bɛ jaabi fɔ o bɛ vocal ci man darigɛ i t'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ yan ala bɛ whatsapp kɔfɛ o a bɛ whatsapp ɲɛfɛ mun na i b'o kɛ parce que maa molobaliw de don maa siritigɛlenw i kan ka kɛlɛ ni kɛlɛ kɛcogo in de la hali sini n'an ye karamɔgɔ min minɛ an bɛ julankolon an b'a bila réseau sanfɛ siga t'a la dɛ n'aw ma siran ala ɲɛ n'aw ma siran aw ka diinɛ k'a bonya n'aw ma ka ala bonya n'aw ma ka kira bonya n'aw ma ka taa sira bonya n'aw ye molobaliya k'a kɔnɔ min na anw ka jamana sariya tɛ taa ka dɔ tɔɲɔ n ka cɛ ni julankolon nana an b'a publier yan dɛ parce que n'i bɛ ala dɔn i tɛ sɔn i bɛ ka mana ko min ta ka walimusow sɛgɛrɛ i t'o kɛ muso dama min bɛ min kɔnɔna fililen don denko la n'u taara karamɔgɔw fɛ i bɛ bɔ min kalama dɔrɔn karamɔgɔ dɔ bɛ fura dɔ d'a ma dɔrɔn o bɛ k'a ta ye su ni tile a bɛ ka muso ko k'a la o ye ala ko ye k'a sɔrɔ kuranna ni hadisaw dalen b'a bolo ye bayiri ka papa ka tɛ bɔ a la n'o wulila ka taa plainte dɔ i b'a sɔrɔ papa ka tɛ ɲɛnabɔ n'anw ka kɛlɛ tɛ a bɛ kɛ yan a tun bɛ se ka kɛ a tun tɛ se ka kɛ o karamɔgɔ joli de bɛ yen mun ye kɔnɔ ci walimusow la karamɔgɔ joli de bɛ yen min binna walimusow kan karamɔgɔ joli de bɛ yen minnu ye walimuso minɛ u cɛw la nkalon kan ha awa bɛɛ sigilen don k'a fɔ ko ko ɲɛ mori de ye a bɛɛ sigilen don n bɛ se ka nin de ɲɛnabɔ dɛ anw de jɔra yan k'a kɛlɛ kɛ k'an ɲɛda bɔ k'a kɛ dogo la k'a kɛ bange la an y'a kɛ mun de kama famille ta na famille banna an yɛrɛ ye moridenw ye an ye karamɔgɔdenw ye an yɛrɛ ye famille dɔ de jigi dalen b'an kan an y'a kɛ mun de kama cɛ kana maa dɔ tɔɲɔ ne ko e tɛ se nin i bɛ se nin na a ɲɛnabɔ k'a d'a ma n'i ma ɲɛnabɔ k'a d'a ma n ka cɛ a ka wari la sag'a ma de i ye muso dama min ka nafolo tiɲɛ kuntili ta ban ani minnu bɛ taa wariko baara la y'a cɛ n den bɛ tunga la tan a garijɛgɛ sɔrɔ la n ka cɛ garijɛgɛ tɛ ninnu bolo sa garijɛgɛ de b'u bolo wa han jamana jumɛn de den sigilen ye k'a fɔ ko n bɛ taa garijɛgɛ ɲini karamɔgɔ dɔ bolo han ou bien n den bɛ ekɔli la k'a fɔ ko n bɛ taa a ka sɛbɛn dɔ dilan ka nasi dɔ dilan ka de ci tiɲɛ tɛ sa ne balimamuso tiɲɛ tɛ sa ni ala taala cɛ bɛ taa karamɔgɔ jumɛn de fɛ ko a ka nasi labɔ k'a d'i ma k'a pour que i ni cɛ ka diya cogo di i ye muso dama min sɔrɔ la kuntili baba karamɔgɔ yɛrɛ sigilen don a wulilen don a kun dɔ in ka ca a mago bɛ e yɛrɛ de la a b'i ka wari minɛ k'a dun ka tila k'a dankari i ka ɲɛnamaya la tugun e ni cɛ tɛna ɲɔgɔn faamu tugun n ka cɛ i bɛ taa wari min d'a ma dɛ n ka cɛ a dɔ fini la i ka don i ka na i k'i yɛrɛ minɛ sa muso tɛ kɔrɔ muso ye yɛrɛ minɛ dɔrɔn de muso tɛ kɔrɔ mais i bɛ taa wari miliyɔn min di karamɔgɔ la ani 1000 min di karamɔgɔ la n ka cɛ nafa t'a la dɛ taa i ka ci la dɛ paga i cɛ tɛ hara ɲɛ kɔrɔta k'i lajɛ karamɔgɔ fana bɛ juge ka tɛmɛ ni sen fila ye y'a hakɛ to dɛ karamɔgɔ fana bɛ muso ko ta k'a kɛ la dɔrɔn ka tɛmɛ n'a sen fila ye a dɔ la yɛrɛ dɔw ni karamɔgɔ bɛ to business la parce que déjà ko tiɲɛna
an bo mo ba iriga do an yabe ma chama na réseau en san benga cha an budo katema ko me man ku nendo ambe lajilla ama bonya fude an bonya na tiye de ka mabe bonya tiye de ka mabe tiye fo tiye de ka wa ma wallahi ni ay mawo dana dana takka daika katla ko dana kelen takka boyka horo nyala wallahi ma joy joy rodel hadi ba mban joy rodel am ban no indela ni mo mi eche ka korobo ante bi makande manye ni kelen fen ke ma do de be sanna ko atonyana mordo binaga kramo do binaga mu soma do binaga worti do binaga o betumbeke ka jamana nyema utoy o betumbeke ka jamana fama utoy o betumbeke ka dugutigu ni almami utoy kerengere imamu ni kramo olu yere de problème ye société konana indication ni marake chugo nyuma amboye awdela e mena fara ka fo awere jogo be ni wale jugu in konana be nyana bo chugo talo donc aw pe ka kele chugo minade ni ndia kele chugo nyuma ni bono kerare ba ko kambe dine contrôle la dine tede hari sini na kramo ya kambe bonuye onyore fo ya nambe dine contrôle la dine re mi haramia iko ke anku kele o kure ande peka dine de faya yo nia ibe ko ke parce que ya do ka foko ala ko nye petiti de olubulo parce que madala yemin kale madala di nu darala wallahi beka wala me wala wali itake ngodi chi abe dine de fale ko kuma fa woni abe injiti ko kele fo awnya jonde be en majo mini injustice ni ngonjia anga kele basic lendo ni ndeka les valeurs de la république ko de défend oui ne kala mo tama fana be ka kele parce que les valeurs de la république jamana constitution jamana sigilendo sharia munun ka itoko lu défend mako fo itolu la ibolu la kadidi o du manga ka ke jamana kono mais justice be sira yoro do la ko lu kele ke ma do de be mun kan go kele ke o fo de kada ndonu kuna ka fo mimbe ka fo ye tiete ngate e ka batu ni ini ala chela dronde de taka chila de dine tutai dine ti etai idanya ka batu dronde ka kono ki ka sundi ka salige dora abana continue ki faso defa po parate boala foi oti bodine kono de foare ni ko don bali dronde do enya tula e be fen je sirle dine ko la ngate e ba yambolo ya ne me ala jay abebe folon la abende ge kabu abenda talendo abenda taba foi tubulo papa tubulo ni go kuka mago kelendla ya itese aba be ka mamru la gosi ka foko oli e kafiru ye ngache olu e be ka wori bela jene franjo nga kuka sunu ga sali fana ke ake choko la de kuka misuru fana financer ala ko bemi abo lu ne ala ko tia abe deli de ke aina ala de me ma were te uli ka baraki ngaje ate ne mo sebene ki da bu kono fulode wallahu ta'ala koy awote dine ko yere e fuari ata masere de mimma wota fo malga ka solda ba fo yande 24 korono aw nyem manden ka ya aw nyem manden ka ya on ba fo ya antanda la ka sanze maire anni maka teria na ngada madenya be de pa iga chinyede ka point jamana kungan ko a part de Mali point ne nyate masila réseau en sampe ne balma obiao ne sinji obia ne kuje ombia awa ne donne ndo réseau en ka fo ka damateme awa ne balma mi be réseau en ka ne ba fo mo balma te réseau ka kateme ka ate non mais ma besoin ici là il venait à srado il venait à objectif do il venait à combat do nous te sera kelena réseau ka nous te pas par la mais adama denya be duguma o yan anje ko de combat de venait la objectif de venait la réseau sans faire abo har ni mo min joronye nasro e ne balma doyi ne be e jate komi to jate lendo ne bolo chukomi sabu netia balma ya kama nete ya sinji ya kama nebe ya min kama bodo nana ni objectif do di donc ni bi yere bonya ibado ikanga kominke na te la gosilita ki segere ikanga kominke na te ke sawe kado neka komba kon balma ya tala de sinji ya tala de teri ya tala de dombo ya tala de ni 24 kado tala de le respect ikana damateme ibeto ika bonya kono mbetonga bonya kono awaliti mbe continuer jusqu'à la mort de ça on donu nya famia c'est pour cela gambe ponju gore ambe ka lafia sugu fana alhamdulillah ambe ala tanuka bargada général ça pour toi ninde nyana mayai bikagele o te jien wuli o te jien dani nyana mayai sinsilin do fendo de ka ni fendo mi soro ite bo fendo kalama ni ma do fendo fana la ita do fenjume de bo ko fe fenjume de bo nyefe e kanuni niu ya be famia ya do fana ma famba de be munu ye hypocrite ye ma famba de be munu te adama de nya yero do munu ye tetere ya fana do ma famba do de be ere dalen tumbu la me bi tigara chamana ma famba do de be e bolo kanu ba do ka sore kanu ba wote ma famba do de be i bolo jenyo do ka sore jenyo wote ite ni nsido fokolo lo ki so ante boli chenye na ni jera ka boko kololo isoro ka fambe bolo la o chita onyi anye refanye mandenga onyi non ante chiwe ka foko kololo anni muso de benyo ko kololo ya soro kambe boli kata ante o chiwe sa
ante boli ɲɛdɔn anw bɛ saya ta ni maloya de ye anw bɛ préféré ka sa de mais anw tɛ préféré ka malo de an tɛ malan fadenw ɲana de ayi o man da anw ye c'est pour cela que cɛ caman bɛ muso caman bɛ n'u kana jɛ de n b'i fɛ o tɛ tiɲɛ de n b'i kanu o tɛ tiɲɛ de an bɛ teriya la o tɛ tiɲɛ an bɛ saya nɔfɛ tiɲɛ tɛ de yɛrɛ nɛgɛ kumaw de don i bɛ k'i sugu la problème de la sisan an y'a faamuya jɔn de siw kanubaga jɔn de t'a kanubaga ye wajibi tɛ bɛɛ ka kanu wajibi tɛ bɛɛ ka k'a fɛ mais an y'a dɔn fana jɔn de ye hypocrite ye jɔn de tɛ hypocrite ye a cɛman n'a musoman bɛɛ an y'a dɔn jɔn yɛrɛ ka kanu yɛrɛ yɛrɛ ye tiɲɛ ye o bɛɛ dɔnnen don oui ni sugu maa dɔ bɛ a y'a dɔn ne problème min sɔrɔ yan ne ma d'a la ni mɔgɔ delila k'o problème sɔrɔ yan mais ne y'a dɔn qui est qui ne fɛ ka ten ne y'a dɔn qui est qui ne problème min sɔrɔ yan mɔgɔ ma deli k'o ɲɔgɔnna problème sɔrɔ mais ne yɛrɛ y'a dɔn jɔn de ye jɔn ye ne b'o dɔn i y'a ye mais an tɛ boli dɛ k'aw fo ka waliɲuman dɔ foli min ni dan t'a la ko sigi ka taa a ka waritigiw fɛ k'u ka 1000000 d'a ma karatɛ ɲɛna 1000000 k'o ta ka bɔ miliyari la ko bɛ na ni miliyari wɛrɛ de ye non o de bɛ baara de ne taara i taara sungurumaw ma n ka jɛ an dan ka 1000000 ta k'a d'i ma dɛ ayi 400000 minnu i b'a sɔrɔ 20 minnu i b'a sɔrɔ k'i ka projet de créer i ka baara de kɛ mais wari ninnu de b'i bolo n'i tɛ Côte d'Ivoire i bɛ Sénégal n'i tɛ Sénégal i bɛ Mali la n'i tɛ boîte dɔ la i bɛ yɔrɔ dɔ la i dan ɲɛ ka mɔsɔnni kelen dɔrɔn de bɔ dɔrɔn ka waritigiw tɔgɔ fɔ a kɔnɔ dɔrɔn k'u ka projet tɔgɔ fɔ projet tɛ la sans projet en tant que artiste international projet t'i la quelle honte mun ye sigu sute ni duguma kɛrɛnkɛrɛnyana aw de kan ka fɔ wallahi ma caman bɛ yen de minnu bɛ duguma de aw minnu bɛ duguma hɔrɔnya la an kan ka aw de fɔ k'aw fɔ ka waliɲuman dɔn wallahi aw ni cɛsiri nin de don anw de bɛ kuma mais maa minnu bɛ duguma olu ka girin na anw ye maa minnu y'an dɛmɛ nin projet in na siw ka nin projet in na wallahi wallahi olu tɛ sanfɛ waritigi b'o la nafolotigi b'o la masakɛ b'o la cɛfarin b'o la muso b'o la c'est à dire a tɛ ban quoi an tɛna maga mɔgɔ tɔgɔ la dɛ mais an b'o fɔ an b'o waliɲuman dɔn ko n'i bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ i bɛ mɔgɔ min ye ka boli nɔfɛ ka hamini ye o de y'i ka maa ye wallahi o de y'i ka maa ye dɛ aw fɛn fɛn ye baara kɛ duguma an b'aw bɛɛ dɔn an b'aw fɔ ka waliɲuman dɔn a baara dɔn kan ka kɛ bi de o nin de ye tiɲɛ ye o parce que a ye kɔlɔlɔ sɔrɔ bi de a ye min kɛ nin tile joli joli in kɔnɔna na a ɲana dɛ a ɲana fo ka dama tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnyana sigu ka soldaw ne b'aw fɔ yan dɛ général ka soldaw aw kan ka fɔ aw kan ka waliɲuman dɔn aw ma kɛ fisuruwale sigu ma anw de kan ka fɔ sigu tɛna fɔ anw de kan ka fɔ sabu anw de ɲɛ b'a aw la a y'aw jɔyɔrɔ fa ka da la malgré tout an bɛ sigu ka hakilina nɔfɛ malgré tout an bɛ sigu nɔfɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen nana mais an jɔra an jɔyɔrɔ la dɛ nin de ye ɲɛnamaya ye o sinon ɲɛnamaya tɛ yen o aw bɛ fɔ aw bɛ waliɲuman dɔn a y'aw cɛsiri hali bi général ya anw de ta ye ya anw minnu nana tugu a kɔ k'a fɔ a ka hakilina vraiment an kan k'aw fɔ ka waliɲuman dɔn hali bi a y'aw cɛsiri nin de don mugu tɛ ten o adamaden ŋaniya ye min ye o dɔnnen dɔ ka ban général family an b'u fɔ k'u waliɲuman dɔn foli min ni danda la a cɛman n'a musoman bɛɛ minnu bolila olu bolila mais aw minnu fana tora kɛnɛ kan hɔrɔnya la ni karisa jɛra o hɔrɔnya kelen na o tɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ k'a fɔ ko ne ka boli a ye kuma tɛ yen dɛ i y'a dɔn an tɛ kuma maninka famille kɔni kan o maninka sigu y'o général family o a bɛ y'anw de a bɛ y'anw de ta ye an tɛ kuma o kan maninka famille kɔni an tɛ kuma o kan EPR an tɛ kuma o kan Lenki n'a ka mɔgɔw an tɛ kuma o kan anw b'u fɔ de k'u waliɲuman dɔn anw de kan ka général famille fɔ ka da la an ɲa b'u ka baara ye wale min lawaleya réseau sanfɛ nin mama in kɔnɔ explication na ko yɛrɛ kɛcogo la aw kan ka fɔ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn foli min ni dan t'a la n'o bɔra yen Mali zolidenw n'o ye ne yɛrɛ furumusow ni kanu ye n b'u fɔ k'u waliɲuman dɔn foli min ni dan t'a la finman i ni sinamusow bɛɛ lajɛlen k'aw fɔ ka waliɲuman dɔn aw ni cɛsiri maa tɛ e fɔ finman ni foli yɛrɛ man kan ani foli man kan i ye min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye e man kan k'a fɔ yɛrɛ e y'an yɛrɛ de ye oui maa caman bɛ ka hakilina caman fɔ maa caman bɛ ka kuntilana caman ta k'i sɛgɛrɛ e ye min ye olu t'i dɔn mais anw de b'i dɔn oui finman ye min ye anw de bɛ finman dɔn minnu bɛ ka fɛn wɛrɛ min kɔfɛ i tulo b'o kɔrɔ continue i ka ci la maa yɛrɛ de ye wallahi ni tun ma nin kɛ ni tun ma jɔ i jɔyɔrɔ la bi o maa kelen ninnu de bɛ taa finman ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ hɔrɔn de bɛ se ka hɔrɔn ko lawaleya i ye hɔrɔn de ye filamuso i ye hɔrɔn de ye ɲɛnamaya la kɛlɛ bɛ yen mais juguya tɛ yen de i y'o de yira mɔgɔw la i ye maaw la kalan de mais hakilintanw t'a faamu mais hakilimaw b'a faamu i ye maaw bila sira de
hakilimaw olu b'a faamu mais hakilinta on t'a faamu de wallahi fima i kan ka fo i kan ka fo i kan ka tanu aha ne b'i fo ne t'i fo k'a fɔ ko fima ayi ne b'i fo n bɛ k'i ye ni ɲɛ min ye ne b'i fo ka da o de kan wallahi i ɲɔgɔnna kɛmɛ bɛ yen ni nin problème sugu nana wallahi n'a ma juguya Allah a t'a ɲɛ a t'a dilan fima a t'a dilan dɛ mais ni hɔrɔnya kuma minnu bɛ fɔ tɛmɛ nin kuma ninnu na continue ka ci la maa yɛrɛ de k'i yɛrɛ ye i tɛ kɛ foyi ye ni maa kɔni kɛr'i yɛrɛ ye fo i ka maa dɔ sɔrɔ min b'i lagosi fo i ka maa dɔ sɔrɔ ka kuma dɔ fɔ min b'i nɛgɛ bɔ maaw la min yɛrɛ réseau sanfɛ an ma deli ka muso ye min delila ka nin yira furuw bɛ fara mais wallahi bɛna ɲɔgɔn guruja réseau in sanfɛ mais ni kelen ye problème sɔrɔ wallahi to kelen min ma problème sɔrɔ de o b'a tɔ juguya de kanu bɛ fara ya i bɛna ɲɔgɔn fara ya o kɔfɛ hali ni kanu kɔrɔ banna kelen mana problème sɔrɔ wallahi pour que kelen ka kelen dɛmɛ ko kunun tɛmɛna mais an bɛ bi la i b'a ye tɔ kelen bɛ ta k'a tɔ juguya e y'a dilan de wallahi ma tiɲɛ i bɛ hinɛ i bɛ makari minnu t'i dɔn minnu ma gɛrɛ la olu de t'i dɔn an b'i fo k'i waliɲuman dɔn foli min ni dan t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya e yɛrɛ de kan ka sigi k'u ka soldaw fo ayi e yɛrɛ e fima yɛrɛ de kan ka bɔ ka sigi k'u ka soldaw k'u fo k'u waliɲuman dɔn ka da la soldat ninnu ye anw de ta ye o anw de dɔgɔninw don anw de denw don anw de balimaw don anw de sinjiw don e de kan k'o fɔ mais ne kan k'i fɔ ka da la malinka kɔni foli t'o la o malinka ye yiriju de don yiriju de don an b'a den tigɛ k'a dun de malinka y'o de ye an bɛ fima i jɛɲɔgɔn i kanuɲɔgɔn an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka waliɲuman dɔn ni kunun de tun don an ye kunkolo kura caman ye depuis kunun mesiw ka nin problème ya an y'a ye kunkolo in bɛ tunun na a kɛra comme kunkolo foyi tun tɛ yen Sugu kanu kama an y'a ye k'a fɔ ko kunkolo foyi tun tɛ yen kanubaga foyi tun tɛ yen or que kunun an ye kanubaga caman ye dɛ ka ko nin problème ye dɛ wallahi fo ka dɔn aw bɛ ko ko la ko maaw de bɛ yen minnu bɛ k'aw lajɛ cɛ adamaden sogo tɛ dun sa an nafa de bɛ dun ka maa dɔ kanu yɛrɛ hali n'i ka maa ye maa faga i duralen don k'a fɔ ka taa awa i duralen don k'a dɛmɛ juguya tɛ o a jɔ yɛrɛ kana sɔrɔ a la dɛ i b'a tigɛ parce que sariya sigilen don o de kan liberté de dira bɛɛ ma fima i bɛ fɔ i bɛ waliɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya i ni Mali zolidenw an b'u fɔ k'u waliɲuman dɔn foli min ni dan t'a la ani général famille awa les invisibles non an yɛrɛ ka mɔgɔw ye Banikonka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen Banikonka yɛrɛ kuma banna wallahi n bɛ mun de fɔ e kan n bɛ mun de fɔ Banikonka kan Banikonka aw kan ka Banikonka dɔn Facebook TikTok YouTube bɛɛ kan ka Banikonka dɔn n'o ye malinka ka soldat ye ne yɛrɛ b'a fɔ ko n ka soldat cɛ kelen ni tɔgɔ caman cɛ min tɛ boli kelen ye a tɛ sera kelen ye n'a bɛ ka kelen ɲini yɔrɔ bɛɛ i jɔyɔrɔ fara dɛ i kan ka fɔ wallahi malinka b'i fɔ malinka famille b'i fɔ e yɛrɛ malinka famille de ye i ye soldat de ye mais n t'a dɔn n bɛna min de fɔ Banikonka kan n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔw kan de i bɛ se ka explication dɔw di nka min ye e yɛrɛ ye min ye Sigu yɛrɛ ou bien 24 yɛrɛ ye ou bien malinka yɛrɛ ye i bɛ mun de fɔ o kan foyi i ye min kɛ o ye wasaki a kɛra Ala ɲɛna a kɛra jamana ɲɛna a kɛra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin de ye ɲɛnamaya ye depuis n'i don min na ni bi cɛ ma tigɛ i la hɔrɔnya la wallahi ni soldat jɛra dɛ ne ni soldat jɛra dɛ awa ne ka soldat si tɛ min bolila k'a fɔ ko min taara k'a fɔ ko ni min kɛlɛla ko n delila k'a kɛlɛ réseau sanfɛ ayi hali sini ni soldat min ko k'a bɛ taa n b'a fɔ Ala ka sini ɲuman ye ne t'i ye bi tagali la ne b'i ye kunun baara de la o de y'a to reconnaissance ka di anw ye kosɛbɛ awa kɛlɛ bɛ n'a soldat de don mais Banikonka ye 24 heures sur 24 heures de kɔrɔnɔ k'a fɔ ko nin kɛ non malinka kunkan ko ale sigilen do de kan malinka yɛrɛ kunkan ko ale sigilen do de kan Banikonka yɛrɛ n ka bamurutigi a fɔlen don Facebook TikTok YouTube a fɔlen don a yɛlɛn tɛ dɛ a yɛlɛn tɛ maa t'a yɛlɛn dɔn dɛ mais tuma bɛɛ i bɛ Banikonka ye ne kɛrɛfɛ Ala ma dɔn o don i bɛ Banikonka ye ne kɛrɛfɛ Ala ma dɔn o don i b'a ye Lenx kɛrɛfɛ Ala ma dɔn o don i b'a ye Fima kɛrɛfɛ Ala ma dɔn o don i b'a ye général Sigu kɛrɛfɛ peut-être général Sigu ka soldat dɔw bɛ sɔrɔ k'a dɔn mais général Sigu kɔni b'a dɔn Banikonka
yo ka fo comme ko ni be malinga famille kono min ta doté ma fo ka visage do mo fo mais ka fo ki te bangonga ko ndo ko ni non jamais depuis kuno phobie be bado awde kanga fo ka walni mando wallahi nebbe neteyo bangonga ko ni ba place la nebbe neteyo har ni ne travailler la bangonga be nebe kuna foni bayriga soro mbabe soro bangonga de la obi mbabe soro bangonga de la ne rete sika kuna foni mbelame wati chamane ba soro ay fen chaman blane ku men tsika lame ni de soldat yere ibe soldat non ha ori yere soldat malga ka soldat ko ni bangonga yere amba foka wat mando fo limini dantala kafara soldat bela jelenka invisible groupe ka ani phantom groupe ka ambu foko wali mando aw hali yam fana committee munu fana yan demesiku kan problème na ambu fo yande oui committee munu nanyu kungolei wallahi nu yuseko ko siku kan problème la ambu fo yande jali munu fana yuseko ko ambo lu jali fana fo yande fina munu nyaaka ambu fo ya horo munu nyaaka amunyo fo karamo funu munu fana yan demeni problème na ambo lu fana fo yande karamo betede on yede fo ani bete nyogona ani mamunu be nyogona chamanye mamulo bali marabali udi ambe jamana ko de la antia tableau si contrôle la antia chrétien la antia islamia la awantia comité la ambe ya faso ko de la abana ni menya famu ambe dine de contrôle la awa oyi kungwe anga papa matuno tambanta sere ngande ede segenendo ni ko ambe chrétien de contrôle oyi kungwe ni ko ambe comité de contrôle oyi kungwe erezo inga ambe ya mingama ante comité ya ante islamia ya ante chrétien ya ambe ya maliko de kaya les valeurs de la République en beau de défaillant. Point. Ah, vous voyez. Hakili maji mo munu na ka fo ka wal mando fo limini dantala kerengre nyana Michel. Ambe Michel fana fo ka wal mando. Ah, ninde donc quoi. Matiki kamro. Ouais. C'est ça, matiki kamro. Nabe fi man fana la ko kuka kumbere kwa betaro matiki dine fana la ba shite problème tala ya comme lenti mo to ka dine do yo ne ta donné do bani nga ta donné no e ne ta do matiki dine la okele ambo nyana bo rezo nga ande fima ya donc de toute façon ninde kuna foni ka daw bela jelen loka fenfen be kene kono donc ani fenfen be na video la meni bela jelen ko fe ko siguni sigi ka projet banape ya banende pepe foi to ko fe an sigilen do projet munu na soro projet were be ko fe ambe sigi ko lu fana lame sinestri ko banade aha siri ko banaya atara yere malo kata yere kumasulu kata jamana yere fana kumasulu awa mo nye ko wali jamana ka amake malo ya mbela jele mai kera malo yede voilà donc amba fa yo ko sali internet ambe do ponjugoro merci Y'a boîte de quoi?